Alaya me karamogo dola ko ba dambe kata sunnama ko politiki be silamiya kono politiki be dina la ni mogo min ye politiki nankariya ye kafiri de ko be cogodi ashiya shatu saraiya o be ke silamiya mara cogo silamiya ka politiki silamiya ka mara cogo ni politiki min ye o ye silamiya ta o be sariya kono Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah aye kitabu dilanin ka siyasatu saraiya Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya taliqu kaka silama ka mara cogo komi Saudiya nunu kama seko fule mara cogo minna ulu ka politiki siyasatu saraiya o be me politiki munun banka jamana kono sariya ka politiki na munafiqiya ngalo kafiriya ñogon janfa o politiku de be jamana nasaraw ka politiki dilale yahuda ni nasara ta de be jamana kono siyasatu sariya te ni yahuda ni nasaraw ka politiki o te silamiya doya de fo mugo ko de fam politiki be dina kono me siyasatu sariya ta de be siyasatu kufriya fana be kafiru ka politiki yahuda ni nasara ka politiki o te silamiya kono de o de be jamana in kono politiki munun be jamana in kono yahuda ni nasara ka mara cogonu ka politiki yoye siyasatu saraiya donc o ye silamiya ta buntemiya ye kitabu dila uka hukumatu ewa saraiya turugul hukumi saraiya turugul hukumi saraiya min ye bunu qaymu fana kitabu dilaka donc ulu ye sariyata ya ani ambe minna galo minna ni ñogon janfa ni kafira ni munafiqiya minna ani mushrikiya yere be minna o politique minna ni mogo yo dambi kata silamiya na ko ke silamiya do ko do silamiya ye galon da silamiya la galon fi ya da silamiya la donc silamiya mara chogo be wede e may hari botu ko e wa majlis sura ko botu yere be silamiya sariya kono ko amruhum sura bainahum ito fa ngalo wote ni obe komi sanni dugu nunu nye min telebis kan mo nyagambe ka hakarambalo nyagambe jamana kono doni ke baga fili lewni ayimatul mudillina ulu de ka hakran ko subu hawni ne nube mo nyagambe nay siyasatu saraya mimbe ani ewa politiki munube jamana kono ko kelewunte awunte siyasatu saraya nakari obe dina kono kiri katige ni qur'anai kiri katige ni sunnai o jamano kamara ni silamiya ewa silamiya kamara chogo ni silamiya ka dabu ni silamiya ka sarawi ninde siyasatu sariya mais laïcité jamana kamara silamiya hakilina ni dina ko kana yala o be silamiya kono ni rojuma donc mo kan ni fam politique yo fula de silamiya tabe kafiru tabe kele nin kaddo botu fana yede bede bi kambo mi hakli dafalento mi nye kalambare min te kalambare mi nye che mi nye musoy abede ba kambo kata kartifli me majlisu sura doni ke bagaw ni hakli mo do boke wa amruhum sura bainahum hakli mo no doni ke bagaw ulu de be siki wala mo ko munu nye doni ke bagaw ye be dina do be sariya do hakli mo do alanya serenya bagaw do mo dana ya bu kalanya serenya ni limaniya ni hakli nyuma la doni bu bolo ulu de be majlisu sura ke jamana ka karamugo na ka doni baka nyuma ulu de bo ke mo wore sentola majlisu sura ninde me boto fana yede bede ba kambo boto fana la mo be sa de fana bo be sa hada madum be sa ulu e kelenye bo be hada madum sa de ni woriye ka bo sa ni woriye unni majlisu sura wa amru musura bayna wodo ko kelenya donc nin ko fulawla kana mo nyagambi botu ani silamiya sariya ye ñogo musawara min fo ko kelewunte kele politiki silamiya sariya mara cogo politiki ani politiki munun be jamana in kono ko kelewunte bon ko jamana be ke silama jamana cogodi
aye misaliya ta maliya yala maliya silama jamana ndella kanyin kan na nya jabi nko doni ko ka kuma fula de bala Sheikh Salih Fawzani ben minka ako jamana ne ate kiri tigeni silamiya ka sariya silamaw kacha okono chogo silama jamana te silamaw ba kono kone na te konte silama jamana na te kiri tigeni silamiya sariya parce que do de kalanden de ko ma utumbe aselu le jarar saukani ka kitabu de do na ko jamana ni fanga be silama wulaye al amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar silama be jono o ye silama jamana utumbe nin kitabu de sarawu nyinin kanu wakati de o ye Salih Fawzani nyinin ka ako jamana te kiri tige ni silamiya sariya silama jamana te har ni silama kacha kuno aye silama kono de ma te konte ko silama jamana me jamana fana na ka kiri be tige ni sariya hari na ka silama ka dogo kafiri de kacha silama jamana uye saukani ka kuma fayin ko saukani ko silamiya fanga be silamiya la yoro nube nyamare keni sariya ube nyamare keni ube nyogon bale ko juguma silamiya ejo se bangale umbe ewa silamiya tama se bangale umbe ka ko silama jamana do ako yabo saukani ni fo ako me yala jamana min ka sariya te tige ate sariya tige ni silamiya sariya al amru bil ma'ruf wa nahy anil munkari o ko chogo nyuma be se ka kewa abese ka kewa ako te se ka kewa ako bali silamiya jamana ni silamiya ate sariya tige kiri tige ni silamiya jamana o jamana sugu kacha kachiyali kelaw deme ka teme nyali kelaw ka o kacha kachiyali kelaw yere de deme ka teme munu nyuman kelaw ka o jamana sugu mali fleke ni mogo munu mulila mbe bari jo mbe don yoro do ewa donke yoro ni donke yoro do jo ukateli nyamariya kadima ola ku deme me ni be iko wulila mbe misiri de jo mbe wa yoro do de jo di jamana en kono min be dina deme donc abo chama mbe ke wala de aro o don tara misiri do la banni do ke do be dantigalera ko lu tumbu kam misiri nyine na wakati mi aku tora fama do fe ko aku deme tumamu yu ka papier do akura yu ka papier fulumari almami yere de yafo antara banni yoro do la amma fo an ka jamana fama bonda be mo munum ba be abe kajugude me mogo do be te fo la ni ewa ni silamiya kelelete kelen sigilen fule ya chokoroba do aya nyaade opere odo ako ale donna opere li sokono chokoroba do asigilen be asisa ko min bale nya opere ko aye dayele ko neti nya opere ti bombo si di folo ti ka bombo si di de folo kana sinon ti nya opere ko ye daire de yere ko ale ka bokata di folo ko ale ko isabali aya do ale teta aya le nya opera sigilembe ya sariya te jamana min kono ti silamiya sariya te tige jamana min kono te se ka ali amru bil ma'ruf wa nahy anil munkar nyuman te se ka kede abe jamana min kono ya de yoro do be ja ko de ki bombo siti ja ko ble awute mogo fana kele bara dawla yoro wula jamana in kono kacaya ute mogo kele abara foni mogo min jora ni sunna matarafali ni e koni ye fengo fenke jamana in kono ni dina togode e be kele mais ni mogo min ye aka bombosi bila ni arasita ya de ube ka arasita wula dege ka donkele danna wula dege ka hijabu ke do ko wula dege ka fashi wula dege ka manamana wula dege tegere de bo fe ela mais ni mogo ye hijabu do ayerela ka bombosi to ayerela ka fini bilal ka ba kuru fura ko ayerela ni dina to de ebe kele ubi eko ibi kele fawjani ka kuma ninde aku jamana ni silamiya sariya de te akacha ube chinyali kelaw de jugman kelaw de deme yere ka teme nyuman kelaw ka ako be saka ke silama janmani to donc o de ato ale ya adilo tiri tige de la ninte kuma fulewa kuma fulana tigun min ye ibnu usaymin rahimahullah ani Sheikh Albani fana bodeka jamana na silama de kacha fanga be silama de la silamiya jonsen bangale bebe ke mo site se kaw bari aka sallu welewo
aka salli kenu be bo akalla ya kantigo be ke abaka sungalo usu abe jonse mbangale unke balili bakatawula fanga ba awdela nako min ka ke dommi jamana kono be ke bo ni ewa nyugo nyamare ne nyugo balili abake aka jamana kono ka sagola ukonni nyesilama jamana de hari ni kirite tigeni sariya hari ni kirite tigeni sariya parce que luko sisa nanko jamana be ke silama jamana ni kirite de jamana chaman be ke jinya kono te konte silama jamana ni saudiyate kirite jamana te konte silama jamana tuguni abeke de dro silama ba kono na te konte silama jamana donc ibn seminu be nindeka jamana ni silama de kacha et puis aka ewa silamiya ka ewa tamanse bangale umbeke bali baka tawula nyugo nyamariya beke nyugo bali beke ulu ko jamana be konte silama jamana ko na maninta ko ola jamana chama be bo silama jamana la weni bune semira imala ni Sheikh Albani nunu be nindeka jonge ko muso do de do alena kace ko kace yere almami de abe mo la salli dewumbe ubolo ani cece me ceyi alete dewu nyamara ni salli ale koni be bota beta ka fajiri sala ba mo la salli la te dewu nyamara ni salli yere ale muso ale minye dewumbaye ale de be dewu nyamara ni salli me al ute soka wuli ale be mun kenina bon folo la na ye kuma min fo ne tinyado na ye kuma min fo ne tinyado ambe min fo alimami folo ala ko qur'ana kunu ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum an-nar wa quduha an-nas wal hijarakata ya laba alakum mu'minun aya yire kuntanga kabo jahannaba tasuma anaka dembaya hada maden kana kel lampanye ebe yele ndi mo ma ibake ki yire jan ni ebe ta sallini mo wiye e kanka mo folo munu nyamari afana ka yele duma wi ka dembaya ni ka dewnye donc amba fa ya ka sheko beke a dew nyamare la sallila ka sheko beke ambo fo almami fo na ya sor muso min fo ni cinyado kiden ko kullukum ra'i wa kullukum mas'ul an ra'iyatihi wa ahli albayti الرائي ورجل راي في أهل بيته ومسؤول عن رعيته كيرون كا بيجن كلا بيبي ني كاي كا ген كي فين يوم القيامه دو اكو تشي اي ген كلا دي يكا دمبا يا كونو يكا دو كونو يوم القيامه دو يبي ني كا يكا ген كي فين ما يبي ني كاي دون نادي ni e yere sallira e nyana e jamala salli ni dew ni salli baliya sera alama yomal qiyamah do e matilare ci den ko fana mami abudi yastarihi allah ra'iyatan yamutu yawma yamutu huwa qasu li ra'iyatihi rawahu muslim ci den ko jonshi de te ni arabe marafeundo di ema ka gennike feundo de ema kiki ka gennike bagay e sara domi sa do ya suri ka marafeun jamfa yi ka genni feun jamfa fori janna doni beke mahramu mo madina yirai ka dawna ima salliru la yumu nyamaro ka sallu kan nyamara dina la yu jamfa donc amben ni fo du tigi kelen keleye beki janto ka temba yala mo muso yambe min fo oye to suru ebe continuer idewunde do bo baga ibe sirawuta sira munu ni e yere baado ninye ni sira yinke kone ubeta salliw ibo o sirawude ta toujours ekise ko bedeke parce que muso fana sembe a dew maralila amasuliya be faade kade me e fana ka e wa sembi idew maralila
amma sula be fanaka comme ni ciden ko wal mar'atu ra'iyati fi bayti zawjiha wa mas'ulatu an ra'iyatiha o hadisa kelena ciden ko muso fana ice ka sokono genne kala de ye ibe nyine kay ka genne ke fumma dew marali wajibi be afula pedeka amma sula be ceka emi nyu baye amma sula be ka donc tout sorambe konnan jamin kiye kana décourager kana salaya bange baga ka duwawu kacca ka jaabi denya ñamarali ndoronte su wakati dola to ka wuli ka salli ka duwawu ke ala bi denw ɲa cogo min ala deli ala bi ka denw ɲa cogo min an kana ɲina duwawu ko de duwawu ye sababu belebele ba dɔ de kow dilali la duwawu ye bato fana de donc hadamaden kana jide duwawu be fɛn caman de dila donc i ka duwawu de kɛ ala bi denw ɲa cogo min ala b'u dusukun yɛlɛma cogo min ala b'u kanda cogo min ala b'u kɛ salibaga ye cogo min e bangebaga musoman fana ka nin duwawu caya ka ala deli ala b'i ka denw ɲa a b'i denw ɲa ye cogo min o kɔfɛ sababu bangale minnu bɛ i k'i ka seko bɛɛ kɛ fo i seko damayira fattaqullaha mastata'tum la yukallifu llahu nafsa illa wusaha i seko kɛ fo ka se i ka seko dan na bon ko mɔgɔ dɔ kɛ ko ale denw sallira misiri dɔ la alimami kɔfɛ ko alimami salli min don arakan naani de don arakan naani dafara alimami wulila ka taa duurunan na u ye subhanallahi fo alimami ma sagi fo alimami y'a ka duurunan dafa a nana ni arakan duuru ye ka sigi ka tahiya kɛ ka baada sujudu kɛ ko kɔfɛ alimami ko jama ma ko jama ko ma mun na an ko subhanallahi ko a ye mikoro ta ko ni y'a ye ale ma sagi ko ni mɔgɔ ni ɲinana ka taa arakan na i jɔra kaba ko hari n'u ko subhanallahi ko i tɛ sagi fo i ko arakan dafa n'a y'a sɔrɔ ko kɛra nin cogo de la de faamu k'a ten nin faamu ye kataw ye alimami bolo ni mɔgɔ wulila ka jɔ yɔrɔ min n'i tɛ sagi o ye tahiya fɔlɔ de salli min ye tahiya fila ye tahiya fɔlɔ o ye wajibi de urukunu tɛ bon ni wulila ka jɔ i donna urukunu la mɔgɔ tɛ bɔ salli ka urukunu ni salli ka farda la ko i bɛ sagi kana wajibi la o ko i ka continue nin yɔrɔ de la i tɛ sagi nin yɔrɔ de la parce que tahiya fɔlɔ ye wajibi de farda tɛ urukunu tɛ urukunu tɛ mais ni wulila i jɔra kaba i dafara jɔli la i donna urukunu la bon mɔgɔ tɛ bɔ urukunu la kana wajibi la donc i bɛ continuer o de la i bɛ kabula kɛ i ye tahiya fɔlɔ min tɔ ye n'u ko ni wulila ka jɔ i tɛ sagi nin yɔrɔ de don tahiya fɔlɔ yɔrɔ de don de mais duuru in ni wulila naani na kɔni dafara ni e wulila e jɔra hari ni ye fatiha kala ka ba de pewu n'u ko subhanallahi wajibi jako i bɛ sagi de jako i bɛ sagi i ka sigi de ka tahiya kɛ ka salamu bila o kɔfɛ i ye wulili ni jɔli min kɛ ka fara salli kan i bɛ baada kɛ n'a y'a sɔrɔ mɔgɔ min b'a kiiri don k'a fɔ ni salli dafara naani ye n'i y'i tugu ka na ni duurunan ye i ka salli bɛ tiɲɛ ni mɔgɔ o mɔgɔ y'o kɛ i y'i tugu ka na te yɛrɛ b'a dɔn duurunan nati bɛ salli kɛ o tigi ka salli tiɲɛ na mais n'a y'a sɔrɔ alimami kataw de tun b'a bolo faamu la baasi t'a ka salli la baasi tɛ jama ka salli la mais a ye min kɛ nin ye o ye kataw de ni kɔni wulila ka taa duuru la naani dafara i jɔra n'u ko subhanallahi wajibi sagi i ka sigi kana continuer dɛ kɛlɛ bon filanan duurunan bɛ continuer yɔrɔ min alimami salli min bɛ gunda ja a ka araka dɔ bɛ yen
o be gunda de mogo tame ja nyina na ma fatia karakara kandola arakam folo nyina na ma fatia kala la misali fo abe arakam fulana na de abe fatia kala nyorola hakili jigina ko ja ne ma fatia kar arakam folo yerela arakam folo imbe bilade arakam fulana inde baka arakam folo sisa wala salli be ke duruye donc jama nyana ni nani dafra ulu ten nin kalama ulu jatela sallima dafawa boni alimami wulila nindela fatia torambolo arakam min nawde bilala ne bula wulila kata duruna nin kande katesa abe continue ninna atesagi parce que arakan do karam place ninni hari ni jama ma famalete sagi donc na ye salamu ken ni na ba bange jama aba bange jama ninna a ube arakan do de be ale ye urukunu do koni de to arakan do la salli ka josen do de to arakan do la jama to kalama warakan be cinyade na sera e wayi josen min to sera nyugona marakan fulana na arakan min tule waraka be cinya donc na koni nana ni duru nay arakan do de kan no la arakan min ni urukunu cinyana la ate sage wala de abe nani duru nay wala de katafa bo na kera nin chogola harin ni yere jama be wula no fewa la jama te wula no fenena parce que do fana be nin fonni la ka me dola ko ne almami wulila ka ta duru nama na ko subhanallah masagi ko abbe ka wula no ko ba sura kara kan do be ye fatiha to ola abbe ka wula no fella so sila bunte mi ako akoni mugo min wulila ka ta duru nana nin chogola dankaniya be mugo bolo ko salli dafrannani e kana wuli e sabatilen ka toy dankaniyate mogo min bolo ko salli dafranno wulila almami no fento ka sallila almami kelende be wuli dankana be min bolo ne te almami nin kalama e ba soro min almami ko fe mo e arakan kala itala ni salli ko ni dafro dankana be bolo e kana wula no fe e siglembe tode almami ite sika salamu bilani na almami ka jurubi kanna ibe sigi kama kono na nana donc abe na ya kara kanduru na nati abe ta yake ka salamu bira be baraka no fe har na aye ko to franfansha wulile tuntauka na udankan yara ko salli dafara mi dankan yake mugo munun boro ko salli dafara ulu nyana almami wulilare abe salli dafara dankan ulu boro ko nani dafara wulila no fentu ulu fana ka sallila dun tema ya foni chokodela mi akom mugo dankaniya be e bolo ko salli dafara nani almami wulila kata duruna ma e yitugo ka wuli ka faraka duruna e ka salli ciyana ni dankaniya be mo bolo salli dafara e kana wuli a nofere hari ni almami tun kontu nyina fatiha de konkara kan dola wuliti eka e sigilende be to aki sore u famuna wa no nunu be nin chokodela donc me almami nyemminke ko ni wulila kata duruna ma ni wulla kata salli arakandoma ko har nin ko subhana laite sage qatawdo ite sage duruna na kelende la na ya soro ya bil arakando de nola men nima bil arakando la ni salli de dafara ko subhanallah ujja ko wajibi ka sujudu de ke e ika sage de ni sagira de pana ibe bada de ke subhanakallahumma rabbuna bihamdika sallallahu la ilaha illa anta wastaghfiruka wa atubu ilayk